Auni yang ma nin tɔgɔ de ye ko fromage ricotta. Ale ye italien fromage. Ricotta in gɔrɔ de ye faransɛ kan na ko erekui. A kana yɛlɛna de ni ma nɔ ni ma s'a fɔcogo la. Ayiwa, aw bisimila. An bɔtɔ wɛrɛ la, fulaw m'an bolo lankolon bila. U ye misi nɔnɔ litiri 1 d'a ma. Nɔnɔ kɛnɛ. Nemuru kumuni kumaba 1. Komi n y'a fɔ cogo min na ni nemuru kumuni t'i bolo, I bɛ se ka vinɛgiri jɛman k'a la. An ka nɔnɔ sigira ta kan, an bɛ crème fraîche far'a kan sisan. I b'i jando. Crème fraîche in, hali ni fitini de b'i bolo I bɛ se k'o k'a la. I kɔni b'a jate minɛ dɔrɔn crème fraîche kana na caya ni nɔnɔ kɛnɛ ye abada. Wa maa dɔw tɛ crème fraîche yɛrɛ k'a la, olu b'a k'a jalan. An b'a to yen sisan a ka wuli. I k'i jando I ka to k'a lamaa dɛ. Ɲani, n'i m'a lamaa dɔrɔn a bɛ furufuru ka yɛlɛ sanfɛ. A bɛɛ bɛ bɔn. O ye baara tiɲɛ ye. Nɔnɔ tɛ, a wulila k'a sanfɛla bɛɛ kan. An bɛ tasuma dɔgɔya a kɔrɔ yɛrɛ de, ka sɔrɔ ka nemuru kumuni ta k'o k'a la. I mana na ni nemuru kumuni ma lasa ɲɔgɔn na dɔrɔn, I b'a to yen nɔ a ka tobi miniti 2 bɔ ɲaango. I t'a datugu dɛ, n'i y'a datugu a bɛɛ bɛ furufuru ka taa. A tɛ, an y'a jigi ka bɔ ta kan sisan. A kuru wulilen tɛ nin ye k'a jɔ a sanfɛ. An b'a ta k'a yɛlɛma. An bɛ tɛmɛ da tasani dɔ sanfɛ ka sɔrɔ ka popilenni d'a kɔnɔ. Dɔw yɛrɛ b'a kɛ tɛmɛ kɔnɔ a nɔgɔnni fɛ o tɛ popilenni k'a la. N'a sɔrɔla popilenni t'i bolo tɛmɛ b'i bolo, o b'a ɲɛ. An b'a sɛnsɛn sisan. An b'an ka ricotta kuru ta ka bɔ petilɛ la. A wulitɔla I fɛ, n'a sɔrɔla ko kɔgɔ ka di y'a la, I bɛ se ka kɔgɔ k'a la depuis a wulitɔla. Ne ka popilenni ɲɛ ka misɛn. N bɛna a bisi dɔɔni ka ji bɔ a la, ka sɔrɔ k'a gulon. I bɛ gari dɔ ta ou bien mana, walasa ka fini in nungu siri n'a ye k'a gulon. An b'a gulon walasa jitɔ min b'a la o ka toni toni tasani kɔnɔ. Maa dɔw yɛrɛ b'a to a ka tɔni ka su bɛɛ ban. Nka ne ye n ta da heure 2 ma. Ji min bɛ bɔ ricotta kuru talen kɔfɛ, o tɔgɔ de ye faransɛ kan na ko petilɛ. O tɛ bamanankan na nɔnɔjini ye. Ale tɛ bɔn dɛ. A bɛ se ka kɛ ka crêpe dilan. N ko tɛ samara crêpe ba dɛ, ne ni maanaw ayiwa. A bɛ se ka kɛ I ka fɛn jeni dɔw marinade fana na. I n'a fɔ misi yɛrɛ ani sɛ. Heure 2 sera. An bɛna an ka ricotta foni k'a lajɛ. A tɛ ne ni maanaw, an ka ricotta sera. Ricotta kɔni, ale ni fɛn bɛɛ bɛ se ka dun. Hali I mana n'o crêpe yɛrɛ dilan, I bɛ se k'a dɔ cɛna I ka crêpe kɔnɔ. A dundala ye kabako ye. N bɛna dɔɔni kɛ burujalani kɔnɔ ka n sigi o fɛ. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a cari aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ. Aw ni ce kulomajɔ ni lamɛnni na ne ni maanaw. Aw ni ce yɛrɛ de. A tɔ tɛ, n bɛn'o bila frigo kɔnɔ. A bɛ se ka mara frigo kɔnɔ semaine 1 bɔ ɲaango. Fiɲɛ kɔrɔla, o ye tile 3 jate ye.